ani wolonwula bɛ Manjakui san mara la ni Bamako o waati kelen bɛ bɛn wulanɛgɛ ɲɛ kelen ma Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ a y'aw bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bi araba juin kalo tile 19 san 2024 kunnafoniw lakumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Lakanabaliya kosɔn Mali jamana kɔnɔ kunnafoni labanw y'a yira k'a fɔ k'a ka ca ni bigan 1000 ye minnu bɛɛ lajɛlen jɛ jamana jɛkulumaw fɛ Masina mara kɔnɔna la ka taa n'a ye. Ni duguden kofɔlen in n'a bɛ wele ko Ninina Folomana n'a filɛ nin ye Masina Segu mara la. Duguden camanw de ye nin seereya di an bɛn'u lase aw ma. Mali jamanatigi dankan Choguel Kokala Mayiga bɔra ka bataki dɔ kɔnɔ kumaw la u taara ka ɲɛsin jamana finitigiw ma olu minnu bɛ fanga kunna. Ka kɛɲɛ ni a masurumamɔgɔ dɔ n'o ye Boubacar Traoré o ka minɛli ye. Sénégal jamanatigi kura Bassirou Diomaye sera Faransi jamana kan nin kɛra siɲɛ fɔlɔ ye kabra sigira jamana fanga kunna avril kalo tile 2 kumaɲɔgɔnya bɛna don ani jamanatigi Emmanuel Macron ni ɲɔgɔn cɛ ka fara o fɛnɛ kan dunuya lajɛrɛba forum mondial a bɛna ye o kɛnɛ kan. Tchad jamana faaba kɔnɔ jamena duguden caman de ye u ka nisɔndiya yira k'olu caman sera ka kisi u bolilen kɔfɛ ka bɔ u ka sow kɔnɔ ka sabu kɛ tasuma balaka wuli dɔ ye ko waleya in ju bɔra jamana finitigiw ka muguso dɔ furunin na u ka jamanatigi so kɛrɛfɛla la. Sud-Afrique jamanatigi Cyril Ramaphosa sugandira ko kura ka kɛ u ka jamanatigi ye min kɛra siɲɛ 2nan ye a y'a kali bi araba jamanadenw ye ko yɛlɛmaw bɛna don a ka jamana maracogo la a ka nin jamana mara tako 2nan kɔnɔ. Ka segin ka na aw ma an ka foli bɛ aw ye nin ye VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye an bɛ taa jamana camancɛ fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu mara la Masina o dugu fanfɛyɔrɔw la a yirala k'a fɔ jɛkulu maramafɛntigiw ye bigan 1000 ni kɔ ɲɔgɔn gɛngɛma ka taa n'a ye waliya in k'a kɛra dugudennin 2 la n'o ye Ninina ani Folomana ye. VOA ka kunnafonidila Mariam Kuyate ka bɔ Bamako ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ a koɲɛ kan an k'o lamɛn. Ni wale in kɛla fariya tigilamaw fɛ karisu ka dugu jɛ ntɛnɛn na dugudenw yɛrɛ ka fɔla bagan 100 o de jasola u fɛ yasa ka faamuyali sɔrɔ a ko la an ye wele bila Mahamani Traoré ma Masina sifinakaw ka cɛkuntigi do a bɛ ɲɛfɔli kɛ. An ka Saro arrondissement na an ka commune dɔ bɛ yen n'o ye Folomana ye Folomana yɛrɛ dugu banbaciw kɔni u nana ye u ye bagan camanba de cɛ o bagan ninnu na bagan misɛnnin b'o la bagan kunbaba b'o la o bɔlen kɔfɛ dimanche banbanci ninnu u nana Zambala kungo kɔnɔna na Zambala bɛ Saloba commune fɛ u ye mɔgɔ 3 minɛ ye o mɔgɔ 3 la mɔgɔ 2 o ye Zambalaka ye u ye 1 faga u taara ni 1 ye mɔgɔ 3nan ale ye Kɛrɛnka ye u y'o faga o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen o dimanche 1 u nana Ngolokuna u nana marifa ci ta ka ɲɛsin ɲɛmɔgɔw ma ka bagan dɔw cɛ ka mɔgɔ 1 minɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen tarata n'o bɛna juin kalo tile 18 ma u nana Kɛngolo la u ye mɔgɔ 4 minɛ ka olu bɔnɛ u ni na o tarata 1 u nana Daminjɛ u nana marifa ci ta ka ɲɛsin o yɔrɔw ma nka alala u ma baasi ma mɔgɔ sɔrɔ donc an bɛ o de niveau la. Ayiwa o tɛmɛlen kɔ bagan ninnu bɛ cɛ ni maa ninnu fɛ waati min na o y'a sɔrɔ dugudenw tɛ yen wa walima bɛnkan nin bɛ u ni dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ a ko la wa. Nin bagan ninnu fɛn fɛn bɛ yen n'u b'u cɛ u bɛna de n'u nana bagan ninnu bɛ dugu sodaw la u bɛ bagan ninnu cɛ k'u gɛn ka sɔrɔ ka marifa ta ka marifa ci ka ɲɛsin dugulamaw ma u t'u ta mobili kɔnɔ an fɛ yan u b'u gɛn ka don n'u ye kungo kɔnɔ ka taa donc o b'a sɔrɔ marifatigi caman bɛ kɔfɛ u bɛ ka marifa ci ka ɲɛsin dugulamaw ma donc mɔgɔ tɛ se ka bɔ u nɔfɛ. Ni wale tɛmɛlen kɔ sigidalamaw olu bɛ lahalaya jumɛn na ni waati in na. Depuis nin wale ninnu taara ka anw sɛgɛra ni tile 2 in kɔnɔ duguladen si ni ma lafiya wa kungo kɔnɔna hali furaburu kelen minnu bɛ yen ni mɔgɔw b'o tigɛ ka na di u ka so dabaw ma u bɛ ka mɔgɔw minɛ o siraw fɛnɛ fɛ a kɔni gɛlɛyara duguladen bɛɛ sirannen bɛ bi interfleuve na lafiya foyi tɛ yan bi bɛɛ sirannen don an bɛɛ jɔrɔ mɛn. Ayiwa an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko soldasiw bɛ k'u seko kɛ lakanako la ni waati in na aw yɛrɛ bɛ fɛ mun ka k'aw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Ni u bɛ se ka na sɔrɔsiw kɔni bila anw fɛ yan bada anw ka se k'an ka samiyɛ tie kɛ ka sɛnɛ kɛ k'an ka sumanw tigɛ k'u ɲuman don so o bɛ diya an ye an b'o ɲini fanga fɛ u k'o dɛmɛ ta k'an sɛgɛrɛ. Ka kɛɲɛ ni kunnafoni sɔrɔlen ye an ye wele bila DIRPA ma
n'o ye soldasiw ka kunnafonidisoba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Suleman Dambele yaasa k'u ka yetaw dɔn a ko la nga an ka wele ma jaabi u fɛ. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. An bɛ taa Chad jamana faaba kɔnɔ Jamena u ka duguden caman ye u ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ ni u kɛlen ye k'u yɛrɛbakun kisi mugu fodonba dɔ kɛlen kɔfɛ u ka jamanatigiso kɛrɛfɛla la. A yirala k'a fɔ ko finitigiw ka muguso o de fodonna min kɛra sababu ye ka mɔgɔ camanba de nin bɔnɛ. Jamanatigi Mahama Idris Debi ye foli ni tasi kan kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa a jamana kɔnɔna banbaatɔw olu somɔgɔw ma. Nin kɔfɛ an bɛ taa Burkina Faso bawo a yirala k'a fɔ Rusila jamana ka kɛnyɛrɛye degelikɛla baarakɛlaw olu sera u ka jamana kɔnɔna la min bɛna taa degeli baaraw daminɛ ka ɲɛsin u ka jamana finitigiw ma. Ni ma kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen sera Wagadugu waati ni kungurunin kɔnɔ jadijɛkulumaw ka dangarili juguba kɛlen kɔfɛ u ka marabolo dɔw kɔnɔna la ni u kɛra jamana kɛɲɛkanyanfan ka taa kɔrɔnfɛn fanfɛla la. Jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ma kunnafoni jɔnjɔn fosi di Rusila jamana ka nin degelikɛla ninnu ka taali baaraw kan. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko pankulu 2 o bɔra Mali jamana kɔnɔna fanfɛyɔrɔw la k'i kunda Wagadugu kan ni nin degelikɛlaw ye minnu ka baaraw bɛna dalatigɛli kɛ walasa ka se ka wulikajɔ sabati joona ka dɛmɛ don degeli fanfɛ siraw la ka taa u ka jamana finitigiw ma. Burkina Faso a marabolo caman kɔnɔ ka fara u ka jamana faaba kan. Fɛn min ye degelikɛla ninnu ye a yirala k'a fɔ waati tɛmɛlenw na u ni u ka kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo Wagner tun delila ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ to Burkina Faso jamana kɔnɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye layili kɛ ani ka sariya dɔw sigi sen kan ka TV5 ka jabaraniso ka baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri ko min baaraw bɛɛ la ɲɔngirili bɛna to senna ka se kalo 6 ɲɔgɔn ma. Walasa an ka se ka kunnafoni jɔnjɔn dɔn o koɲɛ kan VOA Bambara ka lasigiden ka bɔ Bobojulaso Alidu Wedrago b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan a bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi. Alidu i n'u la. Voilà, somɔgɔw bɛ di? Ayiwa e bɛ se ka mun de fɔ an ye mun de kɛra ni ɲangili in bere taara ka ɲɛsin TV5 ka jabaraniso ma? Bon, ɲangili ni mɔgɔ caman tun sigilen don a b'a kɔnɔna an y'a ye filankɛ jɛkulu caman tun wulilen don kami kun yɛrɛ k'a yira k'a fɔ ko gouvernement kan ka ɲangili la TV5 mɔni kan donc ɲangili ni o benna kunu 22 heures tɛmɛni dɔɔni o wagati la ka bɔ cibariyadiso bɛɛ lajɛlen ka soba ma min conseil supérieur de la communication ye a yirala k'a fɔ ko TV5 mɔni olu ta jaw o n'u ta fɛn foyi ti bɔ an fɛ Burkina Faso fo kalo 6 ale ni Alemani fana benn'o kan min miliyɔn 50 ye a sɔrɔla min na fanga sinamamɔgɔ dɔ n'o sigi n'o Faransi ni kibariya jɛsɛla kɔrɔ yɛrɛ lo n'o b'a wele ko Newton Ahmed Bari a yirala k'a fɔ ko TV5 mɔni ko o y'a ale bisimila o ka yɔrɔ la ka kuma kɛ n'a ye kuma min tiɲɛ tɛ ko kuma min bɔ ti tiɲɛ ma kuma min fana ti an ka jamana lakana ko o sabati donc Newton Ahmed Bari ale wele ni bisimilani olu nana a ko nin ye donc fanga y'a yira k'a fɔ ko a ye kuma min fɔ tiɲɛ tɛ ko TV5 y'a dɛmɛ ka faniya kumaw fɔ. Jamana kɔnɔna kunnafonidiso olu ye mun de fɔ TV5 ka nin baarabila in kan? Bon, laadala kolo yan yɔrɔ la kunnafonidibagaw bɛɛ lajɛlen ka yan yɔrɔ la ni nin ko ninnu ɲɔgɔn dɔ kɛra u bɛ bɔ ka kuma k'o ka laɲiniw yira o ka laɲiniw sabati mais an bɛ wagati min na fo ka na se sisan ma an ma bataki foyi sɔrɔ fɔlɔ ka bɔ kunnafonidisow u dɛmɛ bolo kan fɔlɔ ni TV5 ka nin ko nin kɛ nin. E yɛrɛ bolo nin tɛna gɛlɛya don kunnafonidi labilalen n'o bɛ wele nanzarakan na ko liberté d'expression o baara taabolo la kunnafoni sɛnsɛnnaw bolo wa? Oui, a y'a bilara ka ban parce que bi na n'i y'a jateminɛ k'a filɛ ka ni tile fila na ɲɔgɔn n'o ka ca Burkina parce que bɛɛ bolo b'a kun na sisan a kɛra ko ni kabakuru bɔra sanfɛ n'a bɛ bɛnna bɛɛ b'a bolo la kunna donc bɛɛ bolo b'a kunna bɛɛ b'a kuma cogo kɔrɔsi mɔgɔ ti kuma kun fɛ tuguni donc a bɛ se ka fiɲɛ don baaraw cogo la parce que a ye bɛɛ lajɛlen lasira min ta ye kunnafonidiso ninnu fana ye o siranin don u kana na ɲangili don u ka sow kan k'o datugu donc a bɛ na kɛ sababu ye tiɲɛ-tiɲɛna ka la kunnafoni di kan Burkina Faso kɔnɔ. An ka foli b'i ye nin tun ye VOA ka laselikɛla Alidu Wedrago ka laseliw ye ka bɔ Bobojulaso ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Faransi ka da kan Senegal jamanatigi kura n'o ye Basiru Jɔman Fayi ye sera Senegal Faransi jamana kan ko kumaɲɔgɔnya o bɛna don ani Faransi jamanatigi Emmanuel Macron ni ɲɔgɔn cɛ ka fara o fɛnɛ kan
fɛn min ye duniya lajɛrɛ belebeleba ye n'o bɛ wele ko forum mondial a bɛna tali kɛ o la ka farafina tɔnba n'o ye union africaine ye olu fana ka kulu ka ciladen k'olu bɛna ye nin lajɛrɛ in kɛnɛ kan. an bɛna tɛmɛ ni an ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye VOA Bambara ka malikura kunnafoniw kɛnɛ kan min bɛ ka lase aw ma ni waati in na an ka jabarani so ani arajo fiɲɛsiraw fɛ aw k'an bɛn sɔɔni. Mali la bi bɔlɔlɔsiraw n'o ye Facebook, Snapchat, TikTok ani a ɲɔgɔnna camanw ye labaarali cogo kelen ni kɔlɔlɔba de ye min bɛ ka bin maliden dɔw kan k'a sabu kɛ a kɛcogoya ye mɔgɔw fɛ n'o dalen don faneni banini ani maaw ka gundolako olu bɔrɔtɔli ma réseaux sociaux kɛlen don bi jɔnnasigiyɔrɔ ani kɛlɛɲɛnabɔyɔrɔ ye maliden caman Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan olu de bɛ ka degun sɔrɔ k'a sabu kɛ nin taabolo ninnu ye nin de bɛna kɛ an ka jumadon juin kalo tile 21 san 2024 an b'a fɔ jɛmukan ye min bɛna sigi nɛgɛ ɲɛ 19 tana mana gosi ka se nɛgɛ ɲɛ 20 ma segin bɛ k'a kan sibiri ani kari nɛgɛ ɲɛ 17 o tana mana gosi VOA Bambara suba kɔnɔ aw ni Mariam Tarawele de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan maa min bɛna bisimila an bolo o de ye Mohamed Abdul Aziz Al-Khalidi ye ale ye lakanako sɛgɛsɛgɛlikɛlaba ye kulu min ni a bɛ wele ko comité dialogue et réconciliation o tɔnden don ka bɔ Mali la Bamako aw bɛ se ka an nɛgɛjuru an ka nɛgɛjuru siraw fɛ ani ka bataki ci an ma an ka Facebook bɔlɔlɔ sanfɛ. an ka foli bɛ aw ye hali bi aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn a ka radio fiɲɛsiraw fɛ ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Arabi Saoudite Iji kɛnɛ kan ɲinan a yirala k'a fɔ funteniba bɔlen kosɔn a kɛra sababu ye ka Egypte jamanaden mɔgɔ 300 ni mɔgɔ 23 ɲɔgɔn ni bɔnɛ minnu caman banana ka sabu kɛ funteni ye fo ka se saya ma ka fara o fɛnɛ kan a ka ca ni mɔgɔ 500 ni kɔ ye minnu bɛɛ lajɛlen de fatura Iji kɛnɛ kan ɲinan VOA ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lamɛn. ni mɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fatura ka sabu kɛ funteni bonya kojugu ye ni ijiden minnu tun talen don iji kɛnɛ kan camanba de banana digidigili dɔ senfɛ nin kɛra ciladenkulu dɔ ka laseli ye a ye a fara kan k'a fɔ ko maa minnu fatura o kɔni hakɛ ma se ka dɔn ko dɔgɔtɔrɔso min filɛ nin ye u ka sigida almuyazin na magan ko o sumarayɔrɔ kɔni falen don Jordani jamanaden mɔgɔ 60 ɲɔgɔn bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen fatura nin kasara in senfɛ i n'a fɔ ciladenkulu dɔw fɛnɛ y'a lase cogo min na ka tɛmɛ mɔgɔ fatuta hakɛ kan min tun jatira ka kɛ mɔgɔ 40 ani kelen ye ka kɔn Haman fɛ a mɔgɔ fatulenw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan hakɛ sera mɔgɔ 577 ma min kɛra ɲina iji senfɛ magan fan camanw fɛ ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛyara AFP ka kunnafonidilaw fɛ ciladenkulu dɔw ye a lase k'a fɔ ko su 550 ɲɔgɔn de bilala ka taa almuyazin o su marayɔrɔ la yɔrɔ min lakodɔnnen don ni furew marayɔrɔ ye magan dugu kɔnɔ iji o min jatilen don silamɛya jɔsen 5 fɛ n'a bɛ kɛ san o san alisilamɛw fɛ k'u kunda magan kan walasa ka se ka taa u ka diinɛ batow la kimɛ u ka ɲɛnamaya kɔnɔ ni bato min bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ 1 ni a jatilen don i n'a fɔ alisilamɛw ka bato belebeleba diɲɛ kɔnɔ ɲinanta kɔni taabolo kɛra gɛlɛyaw kan ka sabu kɛ funteni barika bonya kojugu ye Arabi Saoudite o jamana kan a ijiden fanbaw caman de tun bɛ ka gɛlɛyaw sɔrɔ min bɛ tali kɛ waati yɛlɛma yɛrɛ kɔlɔlɔw kan n'o kunnafoni dɔw dira saudiyanw ka cakɛda so fɛ min ka baaraw bɛnnen don jateminɛli ma n'u y'a kunnafoniw bɛɛ lajɛlen labila kabiri mɛ kalo waati kunnafoni minnu senfɛ u tun y'a yira ko camanba de bɛna fara funteni hakɛ kan ɲina iji waati ko n'o bɛna kɛ fu ani tɔrɔmɔɲɔ 4 degré Celsius la wa ko n'o jateminɛlen don san 10 o san 10 k'a fɔ ko o waliya kelen in de bɛ kɛ ɲina hijidenw minnu sera magan dugukolo kan hakɛ sera mɔgɔ 1,000,000 ani tɔrɔmɔɲɔ 8 ma 1,000,000 ni tɔrɔmɔɲɔ 6 olu bɛɛ bɔra diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ka taa magan dugu kɔnɔ i n'a fɔ magankaw ka jamana ɲɛmɔgɔw ye a kunnafoni lase cogo min u y'a yira o senfɛ ko san o san k'a ka ca ni mɔgɔ ba caman ye ijiden kunda min bɛ fara mɔgɔ hakɛ kan ko minnu fanba bɛɛ lajɛlen dɔw bɛ taa magan dugukolo kan ka sɔrɔ visa tɛ u ka bugulatigɛ gafew kɔnɔ o min bɛ se ka olu bali ka bila yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenw na i n'a fɔ sumaya baara bɛ yɔrɔ minnu na n'o bɛ wele ko installation climatisée n'o bɛ yamaruya Arabi Saoudite jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka di ijidenw ma ciladenkulu dɔw ɲiningalen kɔfɛ AFP ka kunnafonidiso la ko ijiden minnu bɔra Egypte jamana kan ka taa magan ɲina iji kɛnɛ kan k'olu ka mɔgɔ fatuta de hakɛ cayara kosɛbɛ bawo k'a mɔgɔ fanba tun bɛ yen yamaruya sɛbɛn tun tɛ u bolo ka ye iji kɛnɛ kan fɛn min ye jamana wɛrɛ taw ye maa minnu ni olu ye sɔrɔli kɛ ni olu fatura ɲina iji senfɛ o jamanaw jati la Tunisie, Indonésie, Iran ani Senegal jamanadenw de yera minnu fatura ɲina iji kɛnɛ kan kosɛbɛ
Ka da nin kan sisan an bɛ taa Kenya jamana kan kunu tarata nisɔngoya girinkajɔla minnu tun bɔlen don ni u gɛngɛmana jamana finitigiw fɛ ni fiɲɛ gaz lacrymogène ye ka sabu kɛ a girinkajɔlaw tun bɔra k'a yira k'a fɔ ko dɔ farali u ka lɛnpo kan ko jɛma kɛ ni o ye bi araba jamana ɲɛmɔgɔw ye a yira k'a fɔ ko fɛn min ye lɛnpo yɛlɛni ye ko o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔngiri VOA Banbara tɔgɔ la Modibo Danbele bɛ o kunnafoniw lase an ma ka bɔ Washington. Farafina kɔrɔyanfan ni jamana ye n'o ye Kenya ye ɲɛmɔgɔw ni jamanadenw tun karilen don ɲɔgɔn na ka sababuya kɛ fɛnw sɔngɔ damatɛmɛ yɛlɛ ye fanga ale kɔkɔrɔ fanga sinamatɔnw ka kuma la u y'a yira k'a fɔ ko fanga ye hakilila mun ta ni o ye ko ka sariya sɛbɛn mun kun bolodalen don salen hakilila mun kun bilalen don a kɔnɔ ni a kuma tun kan ka kɛ nin dɔgɔkun min na ka kɛ sariya ye juin kalo tile 30 ko a bɛna dɔw fara gɛlɛya de kan faso jama camanba de bɔra ni denmisɛnninw a fanba ka to u dalajɛ jamana ka wasablon o ɲɛma taratadenw k'u ka nisɔngoya yira mun senfɛ polisiw ye gazi ci u la ani ka mɔgɔ dɔw minɛ AFP kunnafonidila olu ka kuma la wagati damadɔ o kɔfɛ jamana ka famayaso ye laseli kɛ ko a bɛ hakilila caman ni o tun bɛ sɛbɛnfura min ni ale tun kan ka kɛ sariya ye ni a bɛ boli dɔ farali la salen ko kan buru sɔngɔ walima ni mobili sɔngɔ b'i bolo ko a ye a fan caman bila ka bin jamana ka ni sɛbɛnfura in ko yɛlɛma kɛra a la yaasa u ka TVA ni ale ye 116 ye ni o tun kan ka fara buru sɔngɔ kan sugoro sɔngɔ ani nafoloma fɛnw walima sani ani falen olu nafolo baara ninnu ani salen wari min tun kan ka fara mobiliw fɛnɛ kan ni ale bɛ taa fo 200 ani sanga 5 la ko a ye yɛlɛma don o la jamana famayaso u ka sɛbɛnfura dɔ ka kuma la o kɔfɛ ko fɛn tɛna fara tuguni wari cili o sara fɛnɛ kan telefɔni fɛ ko fɛn tɛna fara tulu fɛnɛ sɔngɔ kan ni nin waleya in tun kɛra a tun kan ka nafolo miliyari 346 ani sanga 7 Kenya wari la shilling ni o bɛ bɛn $2 miliyari 2 ani sanga 7 ma o mun o bɛ komi dɔ farala jamana ka sɔrɔ sira kan ni 101 fo ka taa se ani sanga 9 ma yaasa o bɛ se ka Kenya jamana a ka guloni kɛnɛmajuru la o bɛ se ka ban cogoya min na jamana wasadenw u tun ka ni sariya sɛbɛn ka a ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya la taratadenw tileganfɛla la mais kuma falen o kɔni bilala arabadenw na yanni jamana famayaso k'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma donna a la wasadenso ka kulu mun sigilen don sen kan. Mali jamanatigi dankan Dr Shogel Kogala Maiga bɔra ka jalatigɛli dɔ kɛ min kɛra ni kɔkɔrɔmadoni ye ka taa a masurunya mɔgɔ dɔ ka gafe sɛbɛnnen na gafe min kɔnɔ a ye jalaki bi Mali jamana finitigiw kan olu minnu bɛ fanga kunna a yirala ka fɔ ni makofɛlen n'o ye Bubakar Traoré ye ka kumakanw bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma donna jamanatigi Shogel Kogala Maiga fɛ an ka o kunnafoniw lamɛn ni jamanatigi yɛrɛ ale yɛrɛ ka kumakanw ye. Aujourd'hui, il y a beaucoup de gens qui deviennent des donneurs de leçons. Bouba et Kader, et les M5 n'ont de leçons à recevoir de personne. Bébé qui yere faga minnu b'u yɛrɛ kɛ ladikɛlaw ye u bɛ k'u yɛrɛ sɛgɛn ne ye nin kuma fɔ u somɔgɔw ye bi mɔgɔw dɔw bɛ yan n'u b'u yɛrɛ kɛ ladikɛlaw ye jamana in kɔnɔ M5 mɔgɔw Bouba ni Kader mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ k'i bɛ se k'u ladi faso kanu siratigɛ la u ma wale si kɛ min bɛ Mali nafasɔrɔ siraw sɔsɔ Bouba minɛna sɛbɛn min kɔnɔna kumaw kosɔn mɔgɔ si tɛ se ka fɔ kalon bɛ sɛbɛn in kɔnɔ mɔgɔ si M5 mɔgɔw ye makɔnɔni kɛ kalo 11 kɔnɔ o kɔfɛ u tun b'a fɛ ka kuma ne k'u ma ayi a man kan a ka kuma nka bɛnkan in san yɛlɛma sali selen a jirala ko a ka ɲi ten sa wa u bɛna kuma sisan a fɔra k'u kana kuma fɔ min tɛ tiɲɛ nka mɔgɔw dɔw bɛ Mali la u bɛ sɛbɛn in ta ka yɔrɔ jugumanw ta ka yɔrɔ ɲumanw bila kɛrɛfɛ bawo mɔgɔw bɛ yan n'u ka laɲini ye de ka M5 de kɛlɛ. Rusila jamanatigi Vladimir Putin ko bi araba ko a ka jamana ani Kore kɛɲɛkayanfan bɛna u bolo di ɲɔgɔn ma ka Ameriki jamana ka miiriyaw bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ni kumakan minnu ni olu kɛra bolonɔbila gafela dɔ ye bɛnkan sira fɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Rusila jamana ani ka fara Kore kɛɲɛkayanfan jamana kan o nɔgɔni fɛnɛ fɛ u ka jamanatigi n'o ye Kim Jong-un ye fɛnɛ ye laseliw kɛ laseli min senfɛ a ko ko bɛnkan min ni u bolonɔbilalen filɛ nin ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ bɛna kɛ teriya sira jijilenw ye walasa u ka se ka wulikajɔw kɛ ka lakana kow dɔw sabati ka ɲɛsin u ka jamanaw ma o senfɛ
fɛn min ye a hakilinaw ye ni o bɛ tali kɛ wulikajɔ dɔw kan ni o kɔnnen don États-Unis jamana fɛ ni ka fara taabolo wɛrɛw kan jamana wɛrɛw bolo ni o ye Pyongyang, Seoul ani Tokyo ye olu minnu ni Washington bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Afrique du Sud u ka jamanatigi Cyril Ramaphosa sugandira ko kura ka bila u ka jamana fanga kunna a y'a kali bi araba jamanadenw ye. Cyril Ramaphosa y'a yira k'a fɔ ko nin baara sira minnu ni o bɛna k'a bolo jamana fanga fɛ bɛna kɛ baara sira kuraw ye walasa ka yɛlɛma don jamana taabolo la min bɛna kɛ i n'a fɔ gouvernement d'union a yɛrɛ ka fɔ la walasa ka se ka baara tɔw sabati a ka jamana kɔnɔna la. Ramaphosa n'a si ye san 71 ye bɛna taabolo kura wɛrɛw sigi sen kan ko walasa Sud-Afrique jamana ale bɛ se ka a ka yiriwali sira dɔw sabati. Waati la yɛlɛma kun donnen don u ka wasadenw ka wasaden kalata baaraw la n'o kɛra gɛlɛya ye mɛ kalo tile 29 ka fara o kan a ka jamana fanga ye sebagaya sɔrɔ 100 ni 50 ye u ka kulu min ni o bɛ wele ko Congrès national africain ANC olu minnu bɛ jamana fanga kunna kabiri u ka duguden kɛlɛ apartheid o kɛlɛw bɛɛ lajɛlen banna. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye sisan an ka Saka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. An kumana muso senatɔlɔntan de kan Mali la kɛrɛnkɛrɛnniyana a championnat n'o y'a ŋanaya ɲɔgɔndanw ye minnu bɛna kuncɛ n'a karedasi ɲɔgɔndanw ye olu daminɛ don fɔra senatɔlɔntan fédération ɲɛmayaso fɛ u bɛ daminɛ sinikɛnɛ juma juin kalo tile 21 san 2024 na kunnafoniyaw ye min yira clubu 4 don minnu bɛna o ni yɔrɔ ta a karedasi ɲɔgɔndanw na poule ye 2 ye. Poule A n'o ye poule fɔlɔ ye o kɔnɔna na an bɛ club 2 sɔrɔ ye AS Mandé ale ni AS Police. Poule B n'o ye poule 2nan ye an bɛ club 2 wɛrɛ sɔrɔ ye a fɔlɔ Amazon Commune 5 Bamako ale ni USFAS Union Sportive des Forces Armées de Sécurité. Club 4 ninnu kelen-kelenna bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔndan tagani ka segin na o bɛ bɛn tile 6 ma n'o tile 6 kun cɛra club min ka kuru mana caya ka tɛmɛ bɛ taa kan club 4 ninnu na o de bɛ kɛ ɲina saison 2023-2024 ŋana ye o de bɛna taa Mali jɔyɔrɔ fa farafinna kɛnɛ kan min tɔgɔ Ligue africaine des clubs champions musolakaw ta salon 2022-2023 saison na Ligue africaine des clubs champions kɛnɛ kan Mali jɔyɔrɔ fara AS Mandé de fɛ ka da kan AS Mandé de kɛra Mali ŋana ye muso senatɔlɔntan kunda o ɲɔgɔndan tana Côte d'Ivoire kaw fɛ yen hakilina jiginna a tana yɔrɔ 2 de la Stade Amadou Gon Coulibaly Korogokaw fɛ yen ani Stade Laurent Pokou la San Pedro kaw fɛ yen AS Mandé y'a jeniyɔrɔ fin a kɛnɛ kan sinikɛnɛ juma juin kalo tile 21 san 2024 na karedasi ɲɔgɔndanw bɛ daminɛ a kun fɔlɔ AS Mandé ale ni Amazon Commune 5 Bamako olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔndan kun filanan USFAS Union Sportive des Forces Armées de Sécurité ale ni AS Police bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala seli don. Nin kɔfɛ an ka seko ni dɔnko kɛnɛ kan bi an bɛ taa tabu sibikaw fɛ n'a filɛ nin ye kankaba mara la kabako kɔlɔn dɔ min bɛ wele ko puits sacré ni a sigilen don sen kan ni kabiri jamana Sunjata Keita ale ka jamana fanga marali waati Mali kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ni kɔlɔn kofɔlen ye kabako kɔlɔnba ye min ji tɛ ja wa a bɛ se ka bana caman furakɛ ani ka mɔgɔw ka maamago caman ɲɛnabɔ a sɛgɛsɛgɛliw senfɛ Mokhtar Bari VOA Bambara tɔgɔla wulila ka se nin yɔrɔ kofɔlen in na a ye kunnafoni minnu sɔrɔ yen maakɔrɔw da an ka jɛ an ko lamɛn. Sibi naani Bamako cɛ bɛ taa kilomɛtiri 50 bɔɲɔgɔnko la kabini san bayirika ale lakodɔnnen don n'a ka kokɔrɔw ani yɔrɔkɔrɔw ye Empire du Mali kɔnɔna na o yɔrɔkɔrɔw cɛla tabu kɔlɔn kɛlen don ka jɔyɔrɔba de fa sabula o kɔlɔn in kunna Sunjata Keita Sumaworo Kante fo ka taa se kɛlɛkɛcɛ wɛrɛw ma Empire du Mali kɔnɔna na olu kana u jɔ ni k'u kali i n'a fɔ an ka ɲɛbilabaga Dagaba Tarawele b'a ɲɛfɔ cogo min na. O kɛlɛ fɔlɔ kɛlɛ tabu ka kalili kɛ yɔrɔ min na n b'o o kalili yɔrɔ de la. Donso minnu n'a sigi donsokɛ kɛ 12 donsokuntigi tɔgɔ ko Fakɔmɛ ba tɔgɔ ko Ɲagale
o donso minnu n'a dugu min sigi a diyali ye donso dugu tabu a ma diya ye donso dugu tabu o kalili kɛlen kɔlɔnda min na o kalili yɔrɔ an filɛ o le dala ni n'a fɔlɔ ma ko dugudenw ni minkɔlɔ n'a fɔlɔ ma ko pi sacré dɔgɔkun kuncɛw la sanfɛ kalandenw ani duguma kalandenw fo ka taa se mɔgɔ wɛrɛ caman ma olu bɛ tagama ka don mande kɔnɔna na ka taa kokɔrɔw ani yɔrɔkɔrɔw ni k'olu lajɛ olu cɛla kamajan fo ka taa se jejeni o jisuru yɔrɔw ma. N ye fɛn caman faamuya nin yɔrɔ in lajɛli sen fɛ n tun tɛ fɛn caman dɔn a la i n'a fɔ mande kokɔrɔw ani u ye fɛn caman wɛrɛw yira n na min bɛ Sunjata ka tariku kan. Ce qui m'a marqué min ye n kabakoya an ye nin tariku ninnu kalan kalanyɔrɔ la ani k'a sɛbɛn nka bi n sewalen don ka nin yɔrɔ ninnu ye an bɛ nin yɔrɔ la kɔlɔsila ninnu fɔ u ka baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ ni kɔlɔnba in yɔrɔ. An ye bilabaga Dagaba Tarawele n'ale bɛ mande tariku dɔn kosɛbɛ ale ka fɔ la ko nin kɔlɔn in ni mɔgɔ wɛrɛw b'a wele ko dugulemi kɔlɔn k'a bɛ kɛ sababu ye ka ji di sibikaw ale ni maa tɛmɛsenbagaw ma. mɛ kalili min kɛlen ya ka bɔ olu ma fɔ bi mun kosɔn mɔgɔw hakili bɛ yan na o bɛ daminɛ barika ale ma k'i tele k'i kɔsake ka ko daminɛ yɔrɔ a ye n'a faamaya daminɛ yɔrɔ faama ye filɛta min b'a la o de ka bon mɛ ne kɔni bɛ min ɲinina hali bi e minnu b'a ɲɛfɛ faama de k'i jija an ka ɲɔgɔn faamuya minisiri bɛ sigi ne le kama n'a fɔra ko ne ni minisiri tɛ ɲɔgɔn la o man ɲi dɛ. Nin yɔrɔkɔrɔ ninnu mande kɔnɔ ale ni Mali jamana fantɔw la olu kan ka lakana walasa donna nataw la maa wɛrɛw olu bɛ se ka bɔ jamana ale tariku kalama cogo min na. Finabe Dena, Moktar Bari, VOA Bambara, Bamako. An balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min bɛɛ lajɛlen labɛnna k'a lase aw ma Sɛki Cero ani Mariam Tarawele fɛ ka foli ni tanuni k'aw ye hali bi an bɛ seli de la baw dɔgɔkun ma ban an ka sanbɛ foli VOA Bambara tɔgɔ la o bɛ ka taa maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ aw ye k'aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Mali la bi bɔlɔlɔsiraw n'o ye Facebook, Snapchat, TikTok ani a ɲɔgɔnna caman ye labaarali cogo kelen ni kɔlɔlɔba de ye min bɛ ka bin maliden dɔw kan k'a sabu kɛ a kɛcogoya ye mɔgɔw fɛ n'o dalen don fanɛni banni ani maaw ka gundolakow olu bɔrɔtɔli ma réseaux sociaux kɛlen don bi jɔnnasigiyɔrɔ ani kɛlɛɲɛnabɔyɔrɔ ye maliden caman Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan olu de bɛ ka degun sɔrɔ k'a sabu kɛ nin taabolo ninnu ye nin de bɛna kɛ an ka jumadon juin kalo tile 21 san 2024 an b'a fɔ jɛmukan ye min bɛna sigi nɛgɛ ɲɛ 19 tana mana gosi ka se nɛgɛ ɲɛ 20 ma segin bɛ k'a kan sibiri ani kari nɛgɛ ɲɛ 17 o tana mana gosi VOA Bambara suba kɔnɔ aw ni Mariam Tarawele de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan maa min bɛna bisimila an bolo o de ye Mohamed Abdul Aziz Al-Khalidi ye ale ye lakanako sɛgɛsɛgɛlikɛlaba ye kulu min ni a bɛ wele ko comité dialogue et réconciliation o tɔnden don ka bɔ Mali la Bamako aw bɛ se ka an nɛgɛjuru an ka nɛgɛjuru siraw fɛ ani ka bataki ci an ma an ka Facebook bɔlɔlɔ sanfɛ.